Ay siyan wɛrɛ bɛ e tɛ sa ne yɛrɛ siyan wɛrɛ ne ni jara b'an ka fɛn an tɛ ne ba somɔgɔw baasi foyi tɛ a ti ɲɛ an ma wa n'a bɛ Tarawele ka so dɔn Tarawele jɔn Bɛngali Bɛngali awɔ e tɛmɛna la a mɛnna o sisan n'i donna nin kare fɛ i tɛ furufuru jirana dɔ yan n'i tɛmɛna furufuru jirana la dɔrɔn soudeur bɛ yen n'i tɛmɛn'o la i bɛ fara o kare min bɛ droite fɛ i bɛ fara o fɛ n'i donna o kare kɔnɔ o yen tɛ dɛ kare n ti yɔrɔ foyi dɔn bi m'an bila yaala la a ye ɲɛ n ma i bɛ se k'an kɔnɔ ni n tilala nin na n bɛ t'i bila o tɛ baasi ye na i sigi Ala k'aw sara awɔ sigilan filɛ ne b'a na i sigi a ni ce han Ala k'aw sara amina a bɛ kɛ sɛgɛ de Ala k'aw sara Bamakɔ mɔgɔ ɲini ko n bɛ tila sisan ni Bamakɔ mɔgɔ ɲini lɔri ma i t'a ye fewu n sɛgɛnna dɛ bi m'an bila yaala n bɔra Sikaso n bɔra Sikaso fo Sikaso awɔ Sikaso an sɛgɛnna dɛ bi m'an bila munumunu na awɔ ka bɔ yan ka se Sikaso a ka jan dɛ a ka jan dɔ yɛrɛ ko k'a bɛ kilo 1000 bɔ mɔgɔw da dɔ mɛ a ka jan tɔ si tɛ na ɲɛgɛn t'aw fɛ yen ɲɛgɛn n fana bɛ ɲɛgɛn na Joy wa sans poche ko a ko k'aw ta ɲɛgɛn ah ne ba ɲɛgɛn kɔni tɛ yan nka i bɛ se ka taa kɔfɛla na yan nɔ o bɛ diya n ye tasale filɛ o ni ce Ala k'aw sara koyi amina non i sɛgɛnna dɛ fewu a sɛgɛnnen yɛrɛ de bɔ n dala sa a sɛgɛnna e b'a bɔ yɔrɔ dɔn ko Sikaso sans poche ça c'est mon petit non il faut que tu kala ko kende te ya n'est-ce pas eh petit ko mi la ko dia ere fila kala bu kende ya oh sans poche ambe nyongo mulo iko kala kambe nyongo mulo wala if na to ko do go olu ma non o nyongo te Ala k'aw sara amina ani baraji amina sans poche sisan i b'a dɔn an b'a kɛ cogo min ne b'a ɲini i fɛ i ka taa musokɔrɔba in bila Tarawele ka so ko mun ka taa bila Tarawele a kana bɛn n den sabali a ye t'an bila na bi m'an bila yaala la ne bɛɛ kalo ne balo sen ne nɛgɛ kudu feerela le di n'o tɔ nɛgɛ kudu ɲini di ale a bɛ se ka kɛ e tatɔla bɛ nɛgɛkurun dɔ sɔrɔ yen n ko n kana o la i tɔgɔ ma dɔn ni ne taara jɔn min to yɔrɔ la yan nɔ mɔgɔ si tɛ yan i yɛrɛ k'a lajɛ sa nala min ma ɲininkala o e mun Tarawele n den don n den yɛrɛ don n den don awɔ n'i taara n bila yɛrɛ a bɛ sɔn ka wari d'i ma t'an bila sans poche k'a bɛ sɔn ka wari d'i ma ne t'aw la wariko dɛ dɛ ni wariko le n kana o la ni wariko le kɔrɔ n n'a fɔ n ko n tɛ wala o kɔ sans poche ne b'i deli sa taa musokɔrɔba bila kuma dɔ fina n bɛra kɛ wala n tɛ sira lula la dɛ n ye n tola distance k'a yi dilan o bɛɛ bɛ diya n ye i bɛn n'o ma e ka du yir'a la dɔrɔn sans poche le grand sans poche ayi a ma se tɔgɔko la n'i ye dugawu kɛ Ala b'a dɔn a b'a di mɔgɔ min ma amina amina sans poche donc k'an bɛ kɔfɛ wa awɔ foyi t'a kɔnɔ bluffeur
Zé. Jean Tarami. Zé. Le grand sans poche. Eh, mais petit, t'es quoi du bloc? Moi, il voulait la ima kuni mola. Non, moi, ça. Ça va, ça. Non, tout ça. Me confie la nale, ça. Oh, il tourne, il voulait kana, il était na minawa. Ah, sans poche. Petit, quoi qu'on brava, ou bien? Ouais, quoi, voilà. Na, on connaît à Cassia Donna. Jatema a Firigiro. Moi, c'est la période sur. Que me n'andorone sur la con. Eh, manquez-nous. Il m'a quoi faire les néros? Que me l'année? Que me n'année? Cap, où y aller? Cap, faut que que me n'andorone, où y aller? Eh, sans poche, on va le blouson, ou va voir comment vous. T'es Samariba. Ni ma à la bonne, ni à la ni ma la bonne, ni moi, il y a forfait. Ni ma. Et ni quoi, et ni sans frère, et ni à la que me n'andorone. C'est la vignette, ta faute. Bakaïti. Eh. Nalantu, moi, il y a for wala bilay. E bɛ na luma suweri e bɛ sɔn ka taa tara o de fɛ yan Ndouake. e yɛrɛ dalen b'a la ne bɛ sɔn ka nkalon tigɛ yan Non, petit nala mali la c'était. bigo t'an ka teriya ye sa 400 ne sɔrɔ la ni ne k'i ma ko 400 ne sɔrɔ la o de sɔrɔ la c'an ko tila sa Ma ayi mɛ kɛlɛ ko lɔ. Ne le 100 ta la, e ye 100 ta. ayi siɲɛ fila k'a dabilindala o don o ka tila k'a dabilindala bi o tɛ kɛ Ah, Bakaïti c'est ça, ne t'a bien né wa, ne auto, ne auto. 200 Ah, ne la 100 dia. Wala msati ku. ayi wa misɛntin o Ma adna nyo wa falin kana. Tene uti la wuri bloqué di. Ah, en ne le nyon kan na ko. Ito bloqué fele suku mandi yen. Ko ben la 100 dia ma. o tɛ dimi o ye sa Oh.
ko ay fene telela annale quoi e ko ne galon ne te galon te ko e ni ala nebra e manage no ne te manage wa ne se manage na non le grand sans poste bena ke me fladima oh ah ke te ko fe kana ina re awa bo danga de fe jabe tanu di danga be ko danga tene ko inna la che ka war di mo ka kla ka buri ko sampo si eti isi ga dabili ne dala ko baba bote amba be bi fere de no Allah in alace nin ko suwe kare be jinogore tanto ibi paro le tado jinogodola wa bega juguni sana na buka wululu judoro ni boko bla bla kare konnana ni na tado jamane merin me minao ni mwe way fam bere be ka wululu jikata alisil jite segamnala nin jamane mala jaga changer nte koire wallahi Anke la je Fifi ça va kan meme kan foite ko kan information don doro ama ita nyaman jido ni ngase kwa ma ben se mare an ga wurum na tige le an na yare mago be tila am ta sa je solution foi tola al jifitin foi te an foni gwe ala ni warm sen do bi gwa na gara binani am ta jiro saula binandi aw net nan ko koy mi ga sene ko me ere ba kalama fembere da gelera ante koy am ta sa mo gon fe le fene ba gelera je entane bene ko ni bomne grand cercle do saudi odi ama me dollar eno je italiare juin aw Fifi anana hoy anana aw nga wadi anye juin ogma dimme na ge sena dun juin ek ma fago wurum net gara ngek nata jisani ni jisani ma boni wurum net na nga wadi an e kon ba do ya lavage ngam fena be wurum ne saradi akan sani kene senga nega kai chani yere de koni wala apana juin ala noko ma bola yo ala cheni tanjibe ni tanjide ala sembe masena ngoka ba yo warimdi no dire gi sena je te sera ala nye akan yete unido wale ayete chanjo ya grand sœur akan nere kumega na ninga mobile nge ka ko ke amabo no de la sa de la ni na maga pro ko ino kana manfe ni mobile we bolo seme do dinogola ubu paringana ka yala kare gono al dorome mugwa boli o ibarai ne juin ne fena ben ta soro dugu ngono are